ni AES ma dafa dugu kelen minɛ k'i sigi o kan kan ça veut qu'au kan bisi ka dugu kelen minɛ k'o sampalema ka don fo capitale kɔnɔ ni AES m'o kɛ ni AES lafiyara ka ku bɔ na a dafa jamana kelen bɛ yen AES kan k'o attaquer ouvertement ka don est ce que b'a kalama fo ka t'i jɔ fo ONU yɛrɛ ka intervenir na ni AES faamaw m'a kɛ u ci lafiya wa an b'a dɔn k'a fɔ bolo de o de bɛna boloda parce que ONU bɛ ci AES problème nɔfɛ parce que droit de veto tigi joli don bɛɛ b'i ka intérêt défend Assimi bɛ ka taalen pour 6 à 5 raisons kunba naani duuru Assimi bɛ ka taalen o kama c'est une opportunité a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye yanni n ka don kun na an bɛ waati min na ko bi le Mali n'est marié à personne i n'a fɔ comme le dit son excellence colonel Abdoulaye Diop Mali fusilen tɛ mɔgɔ si ma le Mali est libre de sa diplomatie de son partenariat le Mali est libre de choisir son partenaire et son ami fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ karikan dɔ de kɔnɔ ni faransi ni minnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ou bien domaine dɔ bɛ yen i bɛ taa fu de la parce que o domaine bɛɛ saturé kun don faransiw ni amérikiw ni dugu wɛrɛw bolo o bɛɛ de ye nkalon ye a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye son excellence colonel Assimi Goïta a bɛ ka taa ne kun fɔlɔ kama o ye sécurité ni défense ye o sécurité ni défense kɔnɔna la kuma bɛ taa boli kuma damadɔ kan chinois ka minɛn caman de b'an bolo n'i ye Norengo ta k'a lajɛ a marifa ale ni a blindé VP11 ye marque chinoise de Norengo an bɛ taa kuma coopération jumɛn bɛ se ka kɛ ka minɛn modèle kura wɛrɛw di ale ni blindé kura minnu kan ka di Mali finitigilakaw ma barisabula fɛn dɔ ko bɛ Assimi kɔnɔ a ti ɲa abada fini partenaire baw ka ɲɔgɔn sɔrɔ o fɛn fɔlɔfɔlɔ ye mun ye Assimi bɛ fɛ Mali frontière 7 bɛɛ ka base belebeleba kelen sigi a bɛɛ la pas des camps pas maintenant des postes mais une base réelle digne de son nom qui répond toutes les commodités d'une base Assimi ka ambition fɔlɔfɔlɔ filɛ nin Mali donda 7 k'a bɛɛ kɛ ceinturé k'a bɛɛ sɔgɔ k'a tile minɛ a bolo o ti ɲa abada fo k'a sɔrɔ i ka taga i ni puissance wɛrɛw ka baara kɛ bi diɲɛ bɛ ka bila contexte wɛrɛ de kɔnɔ aw kun bolo ko mun ye puissance baw ye tiɲɛ tɛ o puissance baw ka puissance bɛ ka dɔgɔya émergence bɛ dugu wɛrɛw de bolo ka yɛlɛ ka ɲɛta kura sɔrɔ donc nin b'a yira k'a fɔ ko le Mali n'est pas isolé sur le plan diplomatique caman b'a fɔ ko Mali bɛ ka yɛrɛ isolé nin kuma b'a yira k'a fɔ ko c'est pas vrai le Mali est en train de changer des partenaires mais le Mali n'est pas isolé Assimi ka nin tagali bɛ taa opportunité wɛrɛ de dayɛlɛ Mali ni farafinna dugu wɛrɛ cɛ mais Mali ni Chine cɛ défense ni sécurité kan kɛlɛkɛminɛn ko ani kɛlɛkɛmoyen ko sinon ka système fila bɛ yen min bɛ Mali dɛmɛ kosɛbɛ a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an b'a fɔ ko vidéo surveillance o fana tɛ satellite dɛ o ye ka moyen de kɛ à travers les caméras ka dugu i b'a fɔ dugu bɛɛ bɛ surveiller ni caméraw de k'a jɔ jamana la donc policiers ni gendarmes bɛ baara kɛ n'o surveillance de fɛn o fɛn bɛ kɛ a ma se bilen ka téléphone ta ka polisi wele bɛ ka gendarme wele o installation minɛnw Chine de forlen don la kosɛbɛ kosɛbɛ k'i n'a fɔ i bɛ caméra de surveillance min k'i ka da la filanan ye mun ye an b'a fɔ ma ko navigation des satellites o ye mun ye Mali kɛlɛ sera yɔrɔ min ma drone ko a bɛ yɛlɛlen o fɛnɛ sanfɛ fo ka satellite dɔ da an ma min bɛ an ka fɛn bɛɛ vérifier k'a lajɛ satellite dɔrɔn tɛ surveillance dɔrɔn satellite ye hali kunnafoni b'a la tuma dɔw la RFI ni France 24 ni ko dɔ bɛ Mali la sisan u bɛ Burundi su image ta k'o kɛ Mali reportage kɔrɔ Cheikh Daniel ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o la Wasili Nasiru ni ɲɔgɔn t'o la tubabuw ka nanzara chaînes ye jɔyɔrɔba sɔrɔ u bɛ nkalon tigɛ k'a da an ka kɛlɛw la parce que satellite t'an bolo an t'a dɔn an bɛ kunnafoni kuma minnu fɔra ani image réelle t'an bolo gauche ta ninnu y'o dɔ ye donc bi Assimi ta kun ti dɔ wɛrɛ foyi ye o navigation satellitaire mun bɛ yen an ka se ka moyen sɔrɔ k'olu jɔ an sanfɛ fɛn o fɛn bɛ fɔ Mali la a bɛɛ jɛlen don kunnafoni fɛn bɛ tɛmɛ Mali kɔnɔna la n'a bɛ Mali conservé Mali concerné k'a daminɛ téléphone na ka taa bila SMS la ka taa bila kunnafoni di sira fɛn fɛn la hali société de télécommunication minnu bɛ na an fɛ yen n'u bɛ nkalon tigɛ u ka chiffres n'u ka montant n'u ka volume de communication kan u tɛ impôt ni taxes sara a bɛ kɛ sababu ye an bɛ nin bɛɛ ɲɛ sɔrɔ. A n'o fana tɛ ɲɔgɔn ye sara la voilà an b'a fɔ nin ma nin navigation de satellite ka navigation ɲuman y'o de n'a bɔra o la an bɛ taa énergie la an bɛ taalen domaine minnu kɔnɔ énergie fana sen b'o la bi tubabuw ye an ka président bɛɛ gɛlɛya sɔrɔ u bɛɛ ye min sɔrɔ min na o kɛra barrage hydroélectrique installation ye président mana Mali kɔnɔ min m'a essayer k'a bɛ barrage jɔ
Moussa Traoré tabe jɔ wagati min na n'o ye barrage de Selinge a kɛra gɛlɛya dan ye en 1981-82 a ye gɛlɛya sugu bɛɛ sɔrɔ a la o kɔfɛ barrage ɲɛnama sɔrɔli barrage de Tawusa i bɛ ATT y'a se k'a b'a kɛ ka dɛsɛ a ma ɲɛ sɔrɔ a la donc munna pasabla walasa ka se ka développer industriellement il faut que ka énergie ɲɛnama sɔrɔ ka essayer ka usine baw dayɛlɛ donc Mali yɛrɛ ka consommation bɛ bɛn Mali duw de ma c'est vrai normalement n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko Mali dirigeant ɲɛnamaw kun b'an kunna Mali man ka courant tigɛ yɛrɛ dɔn 500 mégas Mali consommation nationale bɛɛ y'o ye 500 mégas o 500 mégas entreprise dɔ ka consommation yɛrɛ bɛrɛ t'o n'o cɛ donc yan'an ka se nucléaire ma fɔlɔ centrale civile ma kɔnɔ bi barrage hydroélectrique de bina jɔ Mali tɛmɛnen don ni baboloba fila de baboloba min t'i jɔ fo kilomètre 400 ani kɔ donc à chaque 250 km 300 km on peut faire un mini barrage donc o baara chinois labɛnnen don o baara kɛli kan sabanan ye mun ye nɛgɛsira n'o ye arayi ye ka bɔ yan ka taa Guinée ka bɔ yan ka taa Sénégal o baara tɔ filanan o bɛ ani o ye Chine ni Russie bɛna jɛkɛtigɛ ɲɔgɔn ma o la ka bɔ yen fɛnɛ tuguni ka nɛgɛsira da ka bɔ Mali courant fɛn fɛn ka taa fo Niger o fɛnɛ baaraw fɛnɛ bolo borolali baaraw b'a kɔnɔ n'an bɔra o kɔnɔna la an ta kalanbolo sira fɛ en tant que an ma bɔ tubabuw ka système kɔnɔna la i bɛ Mali cadre fɛn fɛn la i fɛn fɛn sonyɛli kɛ miliyari 1 miliyari 2 a bɛɛ ye kalan kɛ nanzara la a caman ye kalan kɛ nanzara la i b'a cadre jateminɛ chaque fois i bɛ taa sɔrɔ u ka répertoire bɛ tubabuw bolo olu de bɛ marché sous-traité u ka société n'u ka entreprise ma donc il est temps que an ka formation cogoya yɛlɛma an ka formation supérieure surtout an ka kalan taabolo an k'o yɛlɛma n'o bɔra an ka système éducatif k'o bɔ ka bɔ mun na première année deuxième année fo ka taa bila nin na o ka dabila formation modulaire ni formation professionnelle ka dayɛlɛ université jɔba in tɛ koyi école secondaire jɔba in tɛ mais on a besoin des centres de formation professionnelle chinois sujadilen don o la maa si kana kɛ k'i ma se ka kalan ɲɛ k'i bɛ kɛ dennangolo bɛ kɛ fɛn na filili n'i ma se ka école ɲɛ i ka se i bolo ka se ka taa don fɛn dɔ la ka to o baara kɛ Mali ni Chine bɛna bolonɔ bila o papier la bourse 16 o dira sanfɛ kalanso mɔgɔw ma n'o ye an ka docteurs ye minnu bɛ recherche kɛli la donc bourse 16 dir'olu ma olu bɛ taa o kalanbolo fɛnɛ kɛ ka na duurunan ye mun ye n'o ye kunnafoni tare o ye sɛnɛ agriculture k'a lajɛ Mali dugu fɛn fɛn bɛ yen tracteur fila kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a dugu bɛɛ la dugudennin tɛ yen duguba tɛ yen chaque village du Mali bɛɛ ka jɛ tracteur fila la k'i ka sɛnɛ kɛ ka sɛnɛ yakubaya ka sɛnɛ bɔ dɛsɛ bolo ka sɛnɛ bɔ hinɛ na ka sɛnɛ bɔ engrais ko kuma ni fɛn ninnu OGM ka sɛnɛ façon ninnu olu ka dabila engrais organique ɲɛnamaw ka ɲini des fumiers organiques olu ɲumanw baara ka kɛ dugukolo ka se an nafa donc Sénégalais bɛ se ka bila cadre kɔnɔ cogo min ka sɛnɛ kɛ profession ye ka sɛnɛ kɛ baara ɲuman ye dugukolo tɔ min bɛ Mali bolo ça fait Mali dispose 43 millions d'hectares de terres agricoles de terres cultivables de b'an bolo on a exploité que seulement que 3 millions sinon 4 millions dɔw b'o fɔ il ne reste que 40 millions Chine bɛ yɔrɔ min na ko bi Chine y'a jira k'a fɔ ale ka maloforo min b'a bolo a sera a dan na Thaïlande ta sera a dan na c'est u ka forow sɛgɛnna quoi foro tɛ se u bɛ min di kunun u tɛ se k'o di bi donc olu ka balo fana tɛ se ka bɔ yen ka na yan tugun il est temps que an yɛrɛ k'an ka terre agricole bila en valeur pour que an bɛ se ka bɔ balo tali ma kɔfɛ ka na cogo jumɛn o baaraw fana bɛ ka don fɛn in kɔnɔna la Asimi ka tagali ju ye o filanan fana ye sabanan ye mun ye an bɛ ka taa wariko bolo min kan o wariko min bɛ yen n ye mɔgɔ caman ka kuma caman fɔ mais f'u ka bila u kunna ne b'u n b'a dɔn maliden ɲumanya dusu de don o de y'a to olu ka kuma caman fɔ wase jamana in ka d'u ye a ka d'u ye bi an ka wari ka bɔ mais i ka wari tɛ se ka bɔ a bara wari fɔlɔfɔlɔ ye mun ye sécurité de bɛ se ka wari garanti ka ɲa danaya kɔfɛ barisabula fo k'a sɔrɔ jamana kun n'a kun b'i bolo n'o tɛ phobie bɛ don k'i ka jamana fa o wari ninnu échange bɛ cogo min na compte minnu kan ka dayɛlɛ division wɛrɛw la tugun mun b'a to maliyɛn commerçant minnu bɛ taa Chine u ka division bɛ se ka rapatrier ka na cogo jumɛn maa kana bɔ ni fɛn dɔ ye a ka taa bayɛlɛma ye Chine ni Mali bɛ nin tɛgɛ bila ɲɔgɔn na wari minnu bɛ kan ka kɛ donda minnu fɛ a ka taa da fɛ wa commerçant ka lafiya fana sɔrɔ wɔɔrɔnan ni wolonfilanan ye mun ye o ye mini ye a bɛɛ lisi bɛ yan o min nin kɔnɔna la bi bi in na tubabuw ye fɛn fɛn fɔ anw fɛ yan a bɛɛ galon français exotisme ko 8000 tonnes de réserve d'or o ye galon de ye jatiɲɛ tɛ le Mali est de là c'est plus de 2 fois ce que la France a dit a exotisme cartographie minière fɔlɔ min kɛra ni français y'a kɛ c'est pas vrai maintenant k'a daminɛ sanu nɛgɛ zinc gaz hydrogène ɲɛ bɛ nin fɛn o fɛn na bi nin bɛɛ bɛ Mali dugukolo de kɔrɔ a ɲumanbaw n'a camanbaw
Sinon be dans o juwa mina kana don ka nga dugukolo sanu bo ka suye do rete parce que contrat be me France ni Amérique ni Canada ni Sud Afrique ni de kumolo bi le Mali a l'opportunité contrat nous casser le kofé au lieu de akana do en fin kana ke sanu suye ni sanu boto juya yi aka menu yɛrɛ kana ni jamana ka contrat kɛ jamana bɛ nafa sɔrɔ cogo min na dugu bɛ nafa sɔrɔ cogo min na o baaraw ka kɛ o ka fisa sinon ka to suɲɛli ba fu la dugukolo suɲɛli ba fu ni fɛnɛ parce que contrat hors page de contrat sera di sinon ma mais minnu contrat bɛɛ faransi kun kelen bɛ k'a bɛɛ ta o daji la ale kun b'a sous-traiter tɔw ma donc le Mali n'est marié à personne Assimi ta kun ye ka taa nin contrat ba ninnu discuter ka taa hakilina ɲuman ba nin contrat ba ninnu ma Mali ka ressources bɛɛ ka se ka Mali nafa donc n'i ye jateminɛ kɛ Chine minɛn dɔw fana bɛ yen an ka commerçants bɛ t'o ta nafa to o tali la n tɛna minɛn tɔgɔ fɔ n tɛna mɔgɔ minɛn tɔgɔ fɔ Chine minɛn dɔw bɛ yen a bɛ ta Chine CFA wari 12,000 o minɛn ninnu bɛ feere an fɛ yan 60,000 ni 2,000 mais pourquoi parce que fɛn dɔw bɛ bateau kɔnɔ an b'a fɔ ma conteneur an b'a fɔ ma ko SBM ça c'est d'abord le volume de marchandises dɔw bɛ yen a bɛ volume ta n bɛ misali d'i ma n bɛ fauteuil d'i ma fauteuil place ka bon conteneur kɔnɔ ka sɔrɔ a wari man ca donc u voluminenen don mais i bɛ ka fɔ u bɛ wari u transport coût yɛrɛ bɛ ŋana ca n'u san wari ye o fɛn minnu bɛ yen an ka lajɛ chinois kana se ka na usine montage dayɛlɛ yan olu de ye mɔgɔw ka bɔ yan ka taa nin fɛn fitinin ni fɛn nɔgɔmani ninnu ta an k'a lajɛ olu yɛrɛ fɛnɛ usine dilanyɔrɔ kan ka kɛ yan Assimi ka laɲini ye maa n'a dɛsɛra Assimi ka san fɔlɔ filanan sabanan Assimi ka san fɔlɔ ni filanan ni Mali basigira maliyɛn 100,000 ka se ka baara sɔrɔ san o san n'a dɛsɛra sinon à 1 million d'emplois par jour. Okay. Donc vraiment voilà les opportunités Mali ka tagali Assimi ka nin voyage c'est historique Mali de bɛ nin centre nin focaki n'o ye o ye foka 2024 ye n'o ye forum ye Mali de bɛ au centre et au cœur de ce forum là honneur de bɛ Mali bolo o de y'a to Assimi bɛ taa a bɛ kɛ Beijing n'o ye Chine dugu ye duguba ye a bɛ daminɛ nin kalo kura tile 4 ka taa bila a tile 6 la a siratigɛ la Mali ni Chine bɛna partenariat caman signé an ye France ni États-Unis gɛn ka bɔ yɔrɔ minnu na Mali ni Chine bɛ t'i bolo bila o wo ninnu na k'o domaine bɛɛ combler ka taa parce que quand le domaine est vide e ye mɔgɔ gɛn mais domaine lankolon don o fana y'a damata wɛrɛ de donc vraiment Ala ka présent Ala k'a ɲuman ta Ala k'a ɲuman segin président bɛ tini nin taama in na jamanaden bɛɛ ka duwawu k'a ye ka duwawu kɛ an ka président sanumanba in ye a bɛ taa ka taa nin kuma in lase nin baara ninnu kɛli la gɔdɛgɛnin bɛɛ b'i kun ɲɛsin Côte d'Ivoire ma farafinna kɔnɔna la u bɛ ka t'u ka so di Alassane aw b'a la don o don Alassane bɛ siraba dilan ni juru bɛ ka don Alassane na dɔwɛrɛ tɛ gɔdɛgɛnin wari de bɛ diɲɛ kɔnɔ gɔdɛgɛnin de bɛ ka juru c'est pourquoi Alassane ye économiste ye ne ko nin économiste Alassane kunkolo tɛ baara kɛ dugu ta ɲɛ la Alassane bɛ sɛbɛn bɛ o ye juru taba ye n'o juru bɛnna hali mɛlɛkaw ka juru ma nin jɛnɛw ka juru a b'a ta c'est pas un économiste Alassane tɛ foyi dɔn économie na économie tɛ ka taa juru ta ka na fantanw gɛn ka bɔ yen Alassane ka pouvoir dɔ de ko anti pauvre fantanw jigila misɛn pouvoir o de ye Alassane ta Alassane yɛrɛ ye fɛn ka la ka di so a da sɔsɔ bi diɲɛ bɛ layidu d'i ma FMI ni Banque mondiale ka taa bila tubabu la u b'a fɔ k'u bɛ nin miliyara kɛ d'i ma condition de b'a la a condition tɛ dɔwɛrɛ foyi ye sariya dɔw bɛ yen i b'o bila Mali ta tɛ dɔwɛrɛ foyi ye Mali ye Banque mondiale ye Banque mondiale ye layidu di Mali ma wariba caman na n bɛna wari fitinin fɔ aw ye a wari kun kan ka bɛn miliyari 2,000 ani miliyari 500 ma a wari kɔni don dɔ la mun na u y'a imposé IBK ka fɔ la dépénalisation de l'homosexualité o kɔrɔ ye mun ye homosexuel tɛ kasolataga kun bɔ a tɛ kasolataga tɛ parce que homosexuel mago bɛ fɛn fɔlɔ mun na fana k'u to yen u k'a kɛ u kana taa kaso la c'est la liberté d'action n'o sɔrɔla ka jamana sanfɛ u ye caya ye donc depuis an ma sɔn o ma wari ma di tugun wari fɛn fɛn juru bɛ don i la bi ni wari in ye bahu ye n'i ma sɔn baara ma k'i kɛ juru ta ye gɔrijɛgɛni wari de don dɛ diɲɛ kɔnɔ bi européen ninnu bɛɛ ye gɔrijɛgɛniw de Macron ale cɛ o bɛ yen Macron ka premier ministre o cɛ bɛ Sud-Afrique o cɛ ye député kɔrɔ dɔ o bɛ yen Macron ka ministre des affaires étrangères o cɛ bɛ yen Macron ka ministre des armées o cɛ bɛ yen ça fait Macron yɛrɛ ka fɛn kɔnɔna la yɛrɛ est-ce que i b'a kalama u bɛɛ furulen don u cɛ ɲɔgɔn de ma voilà n'i bɛ t'u ka wari nɔfɛ olu tɛ se ka taa u yɛrɛ di sitanɛ ma sitanɛ k'u ka wari bila ka d'u ma i k'o minɛ ka na k'i bɛ n'i ka dugu jɔ n'o ye k'i tɛ jɔ ka da fɛ donc gɔdɛgɛninw bɛɛ kun dalen bɛ Côte d'Ivoire kan juru min wari min bɛ ka di Alassane ma Alassane u ye financement di miliyari 1,000 miliyari 2,000 gɔdɛgɛni wari de fana ɲɔgɔn k'a di donc gɔdɛgɛninw bɛ taa yen de laban min na u bɛ Afiriki dugu wɛrɛ la sɔrɔ o de y'a kɛ kɔsa in na
i b'a ye k'a fɔ ɲaga ni kulonkɛ dan ye Côte d'Ivoire ta ye événement bɛ kɛ cogo min na fɛnw bɛ kɛ ten a b'a miiri ko mɔgɔw bɛ taa fɛn wɛrɛ la foyi wɛrɛ tɛ koyi n'u nana n'a y'a sɔrɔ e dɔnbaga bɛ yen yɔrɔ dugu min na e bɛ o wele karisa na dɛ cɛ affaire duman dɔ bɛ n bolo o tigi b'a profiter ko dɔ fɛ ka taa n'o taara ni cɛ don a ka cɛya wari bɛɛ d'a ma a fana bɛ entraîner fɛnw na u b'a essayer ka tulu dɔ bɛ yen ni cɛ don o bɛ d'i ma i ko mun lamɛnbagaw ka kɛ to yɔrɔ dɔ la walasa bana furufuru min b'a la o bɛ d'i ma kalo o kalo wari dɔ bɛ jɔ i ye hali n'i bɔra yen ka taa i ka dugu la i b'a ye virement bɛ k'i ye donc olu de ye centre ye bi i b'a fɔ Mali tɛ Chine ka sommet centre ye yɔrɔ an bɛ ka taa ɲɛ olu ta ye gɔdigɛni wariw bɛ don cogo min na donc denmisɛnninw bɛ bɔ yan ka taa fɛn camanw kɛ ka taa i b'a ye k'a fɔ wari de bɛ labila wari de bɛ labila donc e b'a lajɛ ni dɔnbaga min bɛ yɔrɔ min na i fana b'a wele a bɛ taa donc i b'a fɔ ko dugu ka di dugu kɔni ka di parce que ɲaga de bɛ yen ɲaga de bɛ yen donc bibi na kɔdigɛni bɛɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ fɛn dɔrɔn tɛ dɛ Côte d'Ivoire dɔrɔn tɛ dɛ farafinna gɔdigɛni bɛɛ bɛ ka taa Côte d'Ivoire de farafinna gɔdigɛni bɛɛ farafinna gɔdigɛni bɛɛ hali n'i ye gɛlɛya sɔrɔ i ka jamana kɔnɔna la gɔdigɛniya sira fɛ i bɛ taa yen de i bɛ taa yen de u bɛ moyen d'i ma ka fɛn caman d'i ma donc gɔdigɛniw bɔlen don diɲɛ fan bɛɛ ka t'i sigi Côte d'Ivoire de a centre de financement yɛrɛ de bɛ yen a réseau a fond de bɛ yen a b'u bolo u bɛ wari in labɔ k'a di sitanɛ ka wari de don dajalidenw de don sitanɛ yɛrɛ woloden fɔlɔw de don u bɛɛ sigilen bɛ yen de c'est pour cela ne ko Alassane ti hinɛ mɔgɔw b'a miiri fɛn wɛrɛ a tɛ hinɛ bi a tɛ hinɛ sini a b'a miiri ko économiste yɛrɛ dugu cila de don ni farafinna dugu foyi ma sɔn a ma farafinna dugu foyi ma sɔn gɔdigɛni ko in hakilina ni fɛn ma bɛɛ y'a kɔn bɛɛ ni wari min bɛ ka taa Alassane fɛ yen tan ka bɔ Alassane bɛ fanga dɔ o tɛ dɛ bɛɛ anw bɛɛ banna nin hali Mali banna la bɛɛ banna la Macky Sall tɛ fanga la bi Macky Sall bɛɛ de banna la Alassane de y'a minɛ ka taa bɛɛ de bɛ ka taa yen a fɛ yen bɛɛ donc sitanɛ ma baaraw de don sitanɛ ka denw de don wariw bɛ fɛn de sectiw de don u bɛ ɲɛ sɔrɔ cogo min na o dɔrɔn de don c'est tout voilà. Bubu sani an ka bɔ kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ jeunes bɛ ka bɔ ka kɔrɔla minɛ a ko la Côte d'Ivoire ka yira k'a fɔ ko olu ma jɛn n'a ye yala ni Alassane ma se ka dan sigi nin dan na est ce que don dɔ nataw la a tɛna kɛ soulagement ba ye Côte d'Ivoire wa. mais an bɛ Côte d'Ivoire population de remercier k'a féliciter an ye nin de f'u ye u ko ko nin de ye coup d'état nin de coup d'état ye o i ka jamana dan bɛ yen an bɛ Ivoirien dɔn an ni Ivoirien ye kalan kɛ Mali la yan an ni Ivoirien ye ballon ta ɲɔgɔn fɛ Ivoirien ye peuple digne de peuple honnête de don peuple mun don Ala m'a bɛn ni président ɲuman de ye n'o tɛ peuple ba de Ivoirien un Ivoirien n'est pas n'importe qui Ivoire tɛ manamanadugu ye dɛ Ala ye Ivoire sɔn bonya ni fɛn caman na mais dirigeant de t'u kunna c'est vrai que Alassane ninnu nalen don ka Ala de kɛ a mago t'a la o a mago foyi c'est quoi fɛn o fɛn bɛ yen ni président y'a kɔn Alassane kɛlɛ donc ala population min bɛ ka wuli ka t'i kɔ da gɔdigɛni ko kɛlɛ kɔ la an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ta fanga d'u ma Ala k'a se d'u ma Ala k'a bonya d'u ma donc an bɛ se k'o de fɔ kuma la i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Burkina officier don garde colonel don a ye dɔ de wele o bɛ kuma la a ko ma baara min kan ka kɛ tiɲɛni sira fɛ n bɛ kuma la toliya fɛn min ye ka na ka tiɲɛni ka coup d'état kɛ Ibrahim na capitaine Ibrahim na Ibrahim ye discours mun kalan k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ka déstabilisation ju bɛ ka bɔ fɛn Burkina Côte d'Ivoire déstabilisation ju bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire a prévu de filɛ nin ye bukali in kɛra a mɛnna donc sisan nɔ kuma ye kuma jumɛn ye ko mun de bɛ se ka kɛ a ye mɔgɔ min wele o b'a fɔ a ye ko walasa fitinɛ ka se ka na ko mɔgɔ damadɔ de bɛ Ibrahim kɔ a fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye Ibrahim yɛrɛ ka armée mɔgɔw b'a kɔ filanan ye mun ye o ye VDP u ye minnu ye marifa ta volontairement ka taa kɛlɛ kɛ sabanan ye mun ye o ye minnu bɛ rond point na n'u bɛ ka force patriotique n'u bɛ ka fasoden ɲumanya baara kɛ n'u b'a la olu bɛ yen de ka drapeau kɔlɔsi rond point bɛɛ la Burkina Faso kɔnɔna la walasa ka Burkina kɔlɔsi ka AES drapeau bɛ fan bɛɛ mais cɛ in b'a fɔ a ma ko n'an m'an to la joona ko ni Alassane ko ni AES ka force conjointe bilala en place ko o y'an ka baara tiɲɛni parce que AES doit mettre en place 30 000 une force conjointe de 30 000 hommes a kan k'o bila en place ko n'o bilala en place ko y'a bannen maintenant pour ce faire mun de kan ka kɛ sisan appel intercepté ani min bɛ kuma la o bolila ka taa Côte d'Ivoire an ka kibaruya laban na o bolila non a b'a kuma bɔra ma ani mɔgɔ min bɛ kuma la n tɛn'o fɔ réseau yɛrɛ kan sinon a b'a fɔ yɔrɔ min na ko grand frère ko n k'i wele grand frère in sigilen don yɔrɔ min na mais grand frère in dɔn an b'a ka fɛn bɛɛ dɔn grand frère in wele grand frère in ye jɔn ye donc VDP mɔgɔw ye saya caman sɔrɔ
maintenant a bɛɛ ju bɔra na VDP mɔgɔw ka témoignage dɔ bɛ n kun yan o fɔlɔ ye mun ye u taara dugu min na ka taa maaw faga fo maa caman faga ni Ibrahima yɛrɛ ma se ka taa Chine n'a b'o sangafo la mɔgɔ ninnu sara cogo min na n bɛna a ɲɛf'i ɲɛna VDP kelen kun sigilen bɛ yen ale ka témoignage la a ko ko u ka officier dɔ tɛmɛ u ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔ